Farafinye Bamanankana. Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lana jamana fanfa jamana kononi jamana ko ka bela jele foni ka ko nyumandon ou sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme ou bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga dole kwalife ka soro nyema ba ni asuru betali ka jeje sarela alebi ka bara ou bela jele jete mine ka foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan dore taw maka usigini ga kuna foni makono kuna foni daludo cheri ala israelka kuna foni gere au sigile flekeneka odeka nga be kuna foni la sotuma bi ndene do fanjara mine do fola do ndene benembe nazara 100 kalo flana ambaloran ka fo o février kalo de bio clé moi ani flade ka be bafla ani moi ani kele sama farafingalo benia surbe telike ara jabala ambaloran ka fo bio kletan ye jete la 100 kalo woloflana do hijira samba kile kemenani ani binani flasano dugo de ke alaka nye ka dama bakurumba fola bi kuna fonu fle ka wulada ka fanga jamana konana mi ka do ka fo nyono marabulo yi sibido wulika do sigoro madama do kera nyono marabulo konana o ko kera choko jumele la kuna fonu ye foli kula kata sebi o wulika do kele taraka nyasi nchebamba nyono marabulo konana o ko kera choko jumele la kuna fonu ye foli kula anga jamana konana kulumi be niya sono M5 olu ye franyonga bake kunungo pale la culture la o ko kera chiko jumele la kuna funo nye foli kula ngundo be kuna fula mbaba be ka fara kuna wone wera obna fara nga laso mabolo kana odinga fa Abdullah Kribali ala ka nye ka dama kuna funo amba da mna gawo marabulo konana mibe telika gawo ka ofe kunungo kana si suroma wuliga do koningera demsena ka ofe o kera so niya soro ka pinawu ne keru jeni ka wuli ka jaw ke ka yira ka fo ko ne gaw marabulo la jabbi ko kamani sanga jaw ga marakundigi ni asu ga maranyema ni asu refanga ka chesike membe e ka da gouverneur ni ka do ka fo commandant ka ulu ye faranyanga ke ni ka fo mawe ko bela jele ka wuli ka jaw ke la kana bela tun wara lembe gaw ka fi furab se ka surula to mina wi hagla munuta o hagla o te dore de maw ka faranyanga ani mobli munumbe ni asu no moblu ni tamashiya turu la kaseka bala ile bolo ka sango gaw marabulo kona na la kana biseka sabati ko mena o kumanyo ga membe ni asono tu sabati lembe ke ka do ko de koni gaw demsana ka ko wuli ga do fe kunungo kaseka pina uni fe unjeni uya yira ka fo ko de kelembe ka do ka fo nyena woluma dande ka nyesi ma dawma sia dawma ulu yira ka fo to la ni e jitemena gaw kina ko kin daw be ko wuli ga do tike ka nyesi oluma wuli ga do be o be ka ke ka nyesi kin dawma ko kunu shuve ka dugu je kununa konyondo de timbe kika do ko wuli do kera lagana telema fe ka tayin kuli o bajira ulu la ka foko te de ko nyina wulu do ka soro yoro do la ko abike fo iti bola o ko ngira so ye mauka wuli do ke soro kasika wuli do ga dem sana ka o ka yire ka futna jena ni mbulo nga nabike akeke dama ke ngano te fo ka nyina wulu ma kulu tuna sonde o ko ne ka do ka fo tenu ka kona na ne wuli do we kasika wuli do ko dusma kasa yira nga machabanga fola be fanga munumbe be uka fere bali tige ni walayan munumbe ka ke abse kana benyanya mene kono choko mena ka sura makeni ko baraw de kanga ke ambe dugo de ke abiga foto mina mali basi ani lafiya ubanga foto sura sira mi fe ala kanga jamana blo sira kan na mburai ambalo dan ka fo sibido wuliga do kera ka nyasi anga jamana kona na yoro chamana la kana bale ya sababu ukoni ngira so ambalo dan ka fo kasaka gelata ka nyasi yoro do ma ni mami ka do ka fo kurmari marala je ambala dan ka fulu konana gelaw koni ikada ulu chamamba de tara sibirido gelas yoro madama do kanya sikurmari marado ma do fri marabulu iya saka pratique dama ambal ma do bambulo ne ga do watina ambal ma ke bimi do fri ni watina ambal ma ke anye kuna foni soro ko wuli ga do ke bawo wuli ga do sigoro ba dama do ke kanya si do fri marabulu ma sibirido akokera chodi sibido abla do fri marabulo ma la fiare ka damina so ma setter la ka se fo 6h ma do fri du ma la fiare ko te ga ko bini tabu na ma do fri seteri ka ta 9h ko na na do fri bala o wa so mo ko ne mo to la fru ko na una ka mo je ka mara fo ti safe ka mo je ga bo ma to la so ma zinti do ka ka piliari doni donc yala ko ni na ka tani ma zini piliari belageli usanga tele kona na utarapoi ka tra fana na doge ubaka ayana siri malokoro tara marafo tisafe na fana kuluka ngira ulubula kugangira tu yangira fana takata wati tele kona utaraka seti fana
kata ba walta kulu fana segere ulu fana bora ku kuma dozola ka ni bela dozola ka de boku kuma no ta segi kofe ulu fana ka ta ba bora ku kuma mo segira kofe ambo sanga tele kona na unana pujida ku to fala kofe wi ke se flika na zida kona na to fe dugulu ko jira kanai ko sanga tele kona na keru nana ku pujtege to fe dugulu ko pege unana ku fana donc nous le marafa bulu muto kofe ji kofe ka marafati ala ko ne ake dojona ka bora ku kunola no fanga cha rutai ambola ala arime fana nana fara dojona ka oyorola o kele ko usorola ku u baga ko tebe ku digi ko sabe ala ko ne ake ni bele jele ko na fengoni na population ma ci so me ulu ko ne ko anto kalama atado akara chogomuna ko wati minasa ni mi kɛra a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka sara kɔni an ye kunnafoni sɔrɔ ko marifakisɛ bɔra fala kɔfɛ ka dɔ sɔrɔ kaw de la o kuma ye tiɲɛ ye wa o kɛra Ablaye o kɛlen ko min sa o kɔni banana kosɛbɛ a jugula kosɛbɛ u y'a ta o la ka u kun nana ye an ka ɲɔnɔ sɛrɛgili kɔnɔna la ka taa n'a ɲɔnɔ ka taa bila lɔgɔtali la a kɔni bɛ di lɔgɔtali kɔnɔna na a bɛ cogo min na di kɔni k'a ka fisa dɔɔni a bɛna wuli a tɛna wuli an kɔni t'o dɔn ala de y'o dɔnba ye komi an bɛ waati min na sisan ni maa min bara in lajɛ bi nin b'a la ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin mara in ma mun de la waati bɛɛ marifakan bɛ kɛ ka ɲɛsin mara in ma ye Ablaye an kɔni n kamana guwɛrɛ k'an ye weleli kɛ ka faamaw wele k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele mɔgɔw ma kɔni b'anw fɛ yan nɔ bi dɔgɔfili komini kɔnɔna na ani ka taa an ka ɲɛmɔgɔw ma sanfɛ kɔni bɛɛ bɛ nin kunnafoni kalama komi an bɛ waati min na sisan an ye weleli kɛ fanga an jigi ye mɔgɔw ma an ye weleli bila bɛɛ ma Ablaye fɛn gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ de la u nana u jɔ de k'a fɔ ko olu ni kabila dɔ de don k'olu ni kabila dɔ tɛ ni kabila min tɛ dɛ donc u bɛ nin baara in bɛɛ kɛ ka tila ka t'u ɲɛma dogo o kabila in de la o de kɛmɛ k'a fɛngɛ. kumakan laban bi an bɛ mun fɔ bɛɛ ye hali bi wiliwilida la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma mara lakanani kama. Ayiwa Ablaye an kɔni n bɛ aw de ɲini u fɛ dɛ bi kɔni surasiw kɔni alihamudulilayi an b'u fo k'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ sɛbɛn u bɛ ka baara dɛmɛ bi kosɛbɛ an ka baara la an ka hami n'an y'u wele sisan kɔni a ka kɛ ala fɛ sabu dɔw ta yɛrɛ ɲinɛna sibiri dɔw ta u nana bɛn n'a a ye yɛrɛ ne tɛ u ka suma u fɛ dɛ u fanga o ma kosɛbɛ kosɛbɛ baara bannen kɔrɔ kɔfɛ de u na nka alihamudulilayi an y'u wele nin don dɔrɔn u nana wele jaabi ko alihamudulilayi u y'an dɛmɛ kosɛbɛ ne tɛ maa ninnu fanga tun ka bon dɛ u fanga tun ka bon yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ ko na kumakan laban ne bɛ min fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an minnu bɛ yan n'an bɛ kurumari an ka ɲɔgɔn minɛ sabu ni ɲɔgɔn minɛ tɛ ne ma fura ye nin na ani sigi ka kuma an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn minɛ ne bɛ min kɔni dɔn a Ablaye o y'o ye. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye dɔgɔfirikaw dɔ kan ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn basigi ni lafiya ye mara in kɔnɔna na su ani tile san kalo 12 kɔnɔna na kuma tɛ fila ye dɛ basigi ni lafiya u bɛ se ka sabati cogo min na ka mara in ka bɛɛ lajɛlen to a kɔnɔ lafiya la o y'a kunba de n'o tɛ n'a fɔra bi k'a fɔ ko bi maaw bɛ ka dɛsɛ ka wulikajɔ kɛ marafatigiw yɔrɔ ni yɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ka se k'olu daminɛ ɲɔgɔn fɛ mara kelen kɔnɔ nin ye dabalibanko de ye a kɔni kɛlen bɛ bi bɛɛ gan min kamana na ka bɔ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na hali bi k'an sɔrɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min wele ko cɛmaba an b'a dɔn k'a fɔ o kɔnɔna na u ye marafaw kɔni ka orokɛti n'o ye mugu ye ka olu caman fili ka ɲɛsin olu marabolo ma nin waati na an ka taa cɛmabakaw fɛ an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e bɛ min. Ne bɛ cɛmaba. an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri tɛmɛnen na ko wulikajɔ kɔni fo ka taa bila kunungo la ko wulikajɔ kɔni ma kɔ tigɛ aw fɛ yen ko wulikajɔ kɛbaaw ye mugu jugu dɔw bɛ k'olu fili ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ a ko kɛra cogo di cɛmaba ye. Bon nɛgɛ kaɲɛ 10 waati u ye mugu jugu 2 fili kɛ na kɔfɛ ka taa 16h waatiw la 14h ka taa 16h la u tilala kɛ 4 fili kɛ na o tɛ 6 ye. Bon cɛmaba kɔni b'o dugu kɔnɔ u y'a bɛɛ fili a bɛɛ nana bɛɛ dugu kɔnɔ mais hali sɛ sɔrɔ jango adamaden kɔni a bɛnna an ye dugu wuguba k'a bɛɛ bɔ o kɔni kɛra cɛmaba sibiri tɛmɛnen. an balimakɛ nin min kɛlen filɛ cɛmaba bi kunnafoniw na n'a kɛra cɛmaba ni ɲɔnɔ yɛrɛ cɛman jan yalima lakana tigilama minnu bɛ yen aw y'olu ladɔnniya wa. an y'u ladɔnniya ka dɛsɛ an y'a f'u ye ka dɛsɛ a kɛ o kɛ lakana tigilamɔgɔw an b'u wele n'an y'u wele u tɛna. yanni nin cɛ u nana mugu jugu dɔw dɔn an ye ntɛnɛn tɛmɛnen dara ntɛnɛn min kan bi y'a tile 15 ye février kalo tile 8 na mugu jugu dɔw don an ka siraw fɛ an y'u wele u mɛnna an yɛrɛw tiɲɛna nɛgɛw ka taa mugu jugu ninnu bɔ ka na b'an bolo yan video b'an bolo a ja b'an bolo a fɛn bɛɛ b'an bolo
prévu kama ko yang wele kwala ba mulango ga ngata duma wa anya jini anya blaga tasma ka jini am danga de ba wa mta duma andi ta du na fara ga na bo mesege na bo afara ke na mesege na don am diga bo ka tian ni ko ga tlaga ta da mo tike ni min bi ka kɛ sisan o mugujugu minnu donna an ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na fana ko u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin a ka maa fila bɔɲɔgɔnko ma o kuma ye tiɲɛ ye wa o kuma ye tiɲɛ ye ntɛnɛn tɛmɛnen u nana an ka ji kɔfɛ i n'a fɔ 200 kilomètres kɛ mugu ci kana dugu kɔnɔ tiɲɛ tiɲɛ na o y'an tɔɔrɔ an yɛrɛ ji tigɛ o nɔfɛ an ye heure 1 ni dɔɔnin kɛ mugu la bon ala kɔni y'a kɛ baasi ma an ka mɔgɔ sɔrɔ mais a bɛ komi o digir'u la quoi ma sufɛla la u nana an ka sira fɛ an ka ɲɔnɔ ta sira fɛ ani ɲɔnɔ cɛ 7 kilomètres kɛnɛ mugujugu dɔ don o y'a sɔrɔ an ka petini fila taamɛ ci la ɲɔnɔ olu segitɔla u y'a da don olu la kelen kɔni tora kelen kɔni y'a a yɛrɛ défend o ye caman jigin o la o kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman fa o la donc an yɛrɛ ye mugu kunkan mɛn an taara mugu an y'a da don ɲɔgɔn na tibila gosili don tiɲɛni kɔni kɛra u la kosɛbɛ an ka mɔgɔ kelen mun tora mɔgɔ mɛ jɔn ka fara o ka jan o ka to bon ala y'a kɛ dugu jɛra an y'o janaja kɛ an kɔni y'u su n'u kɛ marifaw n'u joliw n'u kɛ dibidon n'u hali gulɔ bidonw bɛɛ b'a la alcool bidonw bɛɛ b'u fɛ u bɛ gulɔ min kojugu bon ala y'a kɛ dugu jɛra n'o ye tarata ye an y'o janaja kɛ an ye fanga tigilamɔgɔw wele ka dɛsɛ u ma na ka ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ u ma na fo bi u ma na u bɛ na mun kɛ u nana ni kuma wɛrɛw ye u mɛnna ni komuko kuma ye o de b'a anw ka ya caman ba. an ye kunnafoni sɔrɔ ko kura ko a ye wulikajɔ kɛ ko a ka bagan dɔw cɛra ko ni o kɔfɛ ko aw yɛrɛ ye bagan dɔw minɛ ko wulikajɔ kɛra ani ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ mara kɔnɔ ye ko ɲɛmaw wulila ka na o bagan ninnu nɔfɛ ko f'a kɛra gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ye tiɲɛ ye. o kuma ye tiɲɛ ye u y'an kɛ cɛkɔrɔba dɔ kɛ sɔkala kuru 3,000 jeni a ka foro la donc ɲɔ karila k'a da a bɛna ɲɔ tigɛ u y'a gɛn ka bɔ ɲɔ in kan keringe tigɛra a dara gele la a bɛna gosi u y'a gɛn ka bɔ yen ka tasuma don keringe in na ka tasuma don sɔkala in na ka tasuma don a ka bugu bɛɛ lajɛlen la hali wari dɔw tun b'a fɛ ka wari ninnu bɛɛ jeni donc o foro kelen de kɔnɔ an ye misiw ye ka misi ninnu gɛn ka na misi 26 donc jadisi ninnu wulila ka taa fanga tigilamɔgɔw fɛ k'u an y'u ka misiw minɛ anw y'a jira u la an ye misiw minɛ foro mun kɔnɔ tiɲɛni kɛra an taara déclarer a fɛ yen a ye constat kɛ an bɛ jaabi d'a ma bon misi ninnu tɛ sɔrɔ anw kɛlen k'a fɔ k'u tɛ sɔrɔ o ye mobili 11 de wuli ka na dugu entouré misi ninnu nɔfɛ. jɔnni de y'o k'aw la. ɲɔnɔ commandant de ye fanga tigilamɔgɔw bila ka na sɔrɔsiw bila ka na donc ne ko sisan n ko misiw wa adamaden n ko an di misiw di donc ne y'a fɔ an di misiw di mun kɛ an ka ɲɔw tiɲɛna an ka sumaw tiɲɛna bon n ko an bɛ misi ninnu ta o ɲɔgɔn ye donc u ye fanga tigilamɔgɔw de bila ka na dugu entouré gazi baraw ni y'a mun ka alhamdulilayi marifaw ka na dugu entouré donc anw y'a dɔn kɛlɛ b'u kɔnɔ sisan an ko misiw filɛ u kɔrɔ u ka taa n'a ye u y'a jate ka taa n'a ye o degun de b'an kan wulibali don. misi minnu minɛnen tun don aw bolo mun b'a jira aw la k'a fɔ ko jadi wale tigilamɔgɔw ka misiw don. mun b'a jira u na parce que u ye dɔngɔnɔden mun kɛ sɔkala jeni k'a kɛ foro jeni k'a kɛ ɲɔ jeni donc ale ka misiw de tun bɛ o misiw cɛ la 3-4 de tun bɛ olu cɛ la donc u nana o ni misi ninnu de ta ka taa o ka misi bɛ segin dɛ misi ninnu de segira o de y'a jira an na k'a fɔ ko jadi tigilama ninnu ta don. n kɛlen a bɛ yɔrɔ min na i ko bi yalima aw yɛrɛ ka sumaw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra wa. an ka suma sɔɔni ni 13h sera i bɛna ye misiw bɛ foro kɔnɔ ɲɔ kuru kelen a ma tigɛ camaba kuyɛnkura ɲɔ kuru kelen a ma tigɛ ɲɔ ninnu na ɲɔ ninnu bɛ hali sini diɲɛ don o don u bɛ min kalasi da misiw ka kɛnɛ ɲɔw na yan an sigin bɛ k'o filɛ an b'u ye diɲɛ don o don ɲɔ kuru kelen a ma tigɛ yan. ni min bɛ ka kɛ aw fɛ yen nɔ lakanabaaw bɛ yen nɔ u bɛ ka wulikajɔ jumɛn kɛ o la n'a ma ɲɛ k'a f'u ye misiw minɛ ka di u bɛ ka wulikajɔ jumɛn kɛ tuguni sanko gɛlɛya kana aw sɔrɔ yen. u ma wulikajɔ foyi kɛ u bɛɛ y'a ten u bɛna bagan ma ten u ma wulikajɔ foyi kɛ kumakan laban na mali ye mali ye a jɛngɛ na de parce que an yɛrɛ kɔni kamana gan mɛ lagali yɔrɔ t'an na donc an taara an ka ciw ɲɛfɔ sanfɛlaw la k'a fɔ ministère la ka dɛsɛ an kɔni bi yan camanba mɔgɔ bɛ yan u ka foro hali ɲɔ kuru kelen a ma tigɛ a la bon an kɔni bi yan donsow nana lakana na pour que u nana dugu de kama u nana dugu attaquer siɲɛ 27 n'u nana an b'u kunbɛn n'u nana an b'u kunbɛn n'u nana an b'u kunbɛn sisan u dɛsɛra sisan u bɛ ka kɛ orogati fili ye
utoro jafe ke mugujugu flike na andu ya nyere la bon anya fuye ke dese fa ko kuma re de anda fe ga me andu la parce que ama kololodo ambalodan ka foni tuye nyono chemaba ni ala je kilo wolo metri wolo vla nyono gela mi bu ka bi ka don ka fo o e gela ko ne gela mi be bi ni asoro na ti bo anfola o mara kelen ko na utara marfatiku utara be uchi fana kata mogo do ni asoro kata dugu koli kata no fana e ni mbele jele kamana gwande bi sigida nu ko na mbe dugo de ke ni do sigile me ka fo ko dongo do ke ka do ko kuna fonu na ko kata dongo do ko marabolo kele dongo do marabolo kele ka soro bi mideli ga fo ala kan to ta sigila mam sigile me dugu bena so dala ta famina wala gela de bi mawdala gela mbi se ka ba sira sira fe asebalai ala kan ga jamana blo sira kan note ni wuli ke do kerabbi sanga ni wati be ko kuna fondi ya kwani kuna fondi bala tere wuli ke do ka ke alibi jamana la kana ba fe kaseka wuli ke do ke kaseka ni yoro nu ka la kana sabati note ambi ka ta somiena abika gela bai ka nyesa ga jamana ma ala kan gisho kololoma na mburai emseng ulu ye franyonga ke franyonga enkurate dore bi ko malita tuko kwa te kata tranyumanga wa utna sigi bleni olu wule de sa inafo akera tuko minaka koro o kenekan ka kwa siginye mi ka doka fo metali ke Abdul Kadara Maiga ale banye fanye M5 ka franyonga kunye bui M5 RFP malien ka don munde be sena transition nyemo fait parce que en malien en munyuna en sabalila anyan sigika koloshili ke anyan sigika wati di transition responsablement a nyemo ma ka laje na yasoro ubina seka bara boloda mimbe mali bodinge kono mais anye minye kana se bima kalo duru kana se bima amaseka foye mo be seka ibolo nyeshin femima ko o nyana bora halika kedron utara kidal kata se sa min ke yeno ko malika drapeau be kidal o be nambara mali parce que drapeau atumbe ka koro halina majo anga fama ube ulu drapeau mafsani anga fama uye umbe armée reconstituée kono kidal kono ukana foko oye preuve doye non minka juguno be anya ye sema mogo tara yoro mine gawo fanfe ko la zone du gourma kubo ke utaye tubabu makuma transition mogo yere makuma o kofe de utlala ka bo ka kuma do fo mi yere te mogo kumine donc o ban la sran antun hakilla ka foko transition mogo numa fuike u kon be se ka justice ka sharia labatu kanye mais anya ye ka foko CNT sigira amake sharia kono gouvernement yere sigira o fanama démocratie sharia batu parce que ou ya ni politicien be semboala o ba yira ka foko ko bu kono politique dun tesega ke politicien ko en hakilla ka foko utumena refondation boloda malika refondation ka sigi malika tabolo be kan ka laje ka croya ka feun dilan kanye antisra nyuman kan bi nama farati fana antna tasra nyuman kan o de kama be kan ka wili ki jo ki kesri anya ye fana ka fo u bagara moma kata douka yoro kari ka kusuga doke halina ya soro sharia ba daga uyebi atumankan ambe wati ni gelea mina okake ambaloran ka fo M5 ka franyonga ni ya soro kunungo pale la culture la weye va tete chewi ko dakono nyi ka soro wele kumbla lembe ka kwa mauna ninye fangati la mo kuntara ubeta mashia migeni ya soro ga banerolwe kata ulu foni ka ira ka fo ko la jere imabo nga onata bala ile kona na jama kuvula kunsegira nga ukofe jama tara franyonga neke kentani kile watu laka yemfadeu okeneka mewe kuma ude machama kumana kurungo okeneka maître de Mbatraore mamunu be nya sonulu ndayana na wuliga jotemene una kutna somble wa ikada ulude blale nda obaraka makasego ukota saria boloka katabla bogo jeneka maître de Mbatraore kuma mi fokeneka e ufle munu tanyana kile kono 10 juillet ani 11 juillet ani 12 juillet amba nyine ala ku daro nema ana sona domra do be mo tani go bunyango abu kawto lu frani gonka ka CM5 ka fo lu fana hamiye jamana ka pasi lu hamiye on hamiye ubanga blala ni toro e toni muso ube wulika joke saria kunda wala saka seka o toro wulika boka o afuka kilu fara la nyonka le sebenke ka nyishi Bamako procureur généralement ka fo madom tanyana madom jugina ambe saria jamana de kono akaka uka hake uka duma
ake folo tonyo musera uma utonyo ukashika saria hukumu konnala procureur général yi papier ci kata commune 3 tribunal la kadi commune 3 procureur ma pour que aller ka juge seke la do désigner ukashika barake ka wulika joke parce que wala mukera awale fangata anga kiri bunambuka akiri tiseka ke yoro ngelen kiri fo seke li ka ke munun tana ani munun jogina uluka sero jatemile munun noye ni bara chejuyi ulu fraka nyini u kiri ka mauka hake seguma donc o bara be sena commune 3 tribunal la juge seke li kala do ko nambo wele ko juge d'instruction te bana ko do be fanga musubani amba fo hake ka jugo fanga ake ka jugu fanga sugu bɛɛ de ma fanga mun tɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la bato jamana mun bɛ injustice de fisaya ni jamana justice ye o jamana fanga mun b'o kunna hakɛ ka jugu o ma dɛ fanga mun taara ka bɔ an kunna n'i ye hakɛ sen bɔ a la a tɔ b'a bɛɛ camancɛ fanga mun b'an kunna adamaden dɔw de joli bɔnna walasa camancɛ fanga in ka sigi il faut que fanga tigilamɔgɔw bi u kana ɲinɛ o kɔ ala bɛ se fɛn bɛɛ la ala ɲɛ b'an bɛɛ la. an balola k'a fɔ ni tun ye maître Demba Traoré kan ye kɛnɛ kan M5 yɛrɛ ka bɛnɲɔgɔnya la kɔrɔfɔ minnu b'u bolo o kumatigi tun ye maa min ye o ye alimami Umaru Jara ye ale ye kuma ta Imam Umar Jara ye kuma min fɔ o filɛ. Imam Umar Jara n'i y'i miiri le 5 juin aw ka miiri M5 la le 5 juin aw ka miiri M5 la le 19 juin an y'a ye jɛkulu dɔ sigira sen kan. Au Conseil national de transition CNT a kuma cayara a sigicogo ɲɛna wo a sigicogo ma ɲɛ wo bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna min kan a ye sariya sɔsɔ o de la M5RFP a ye gafe labɛn wa an dalen don a la ko juge minnu b'an kunna olu tɛna baara kɛ min bɛ fɔ u ye dɛ u bɛ baara kɛ ni sariya ye min sɛbɛn de anw dalen don a la ni o ye tiɲɛ ye ko CNT in ka bɔ yen faso ka CNT ka na yaasa an ka transition ka kɛ sira ɲuman anw y'a ye gouverneur caman wulila ka kɛ finitigiw ye anw tun bolo o fɛɛrɛ min b'o la o ye yaasa komi insécurité bɛ jamana kɔnɔ u bɛna ka stratégie caman développer yaasa ka se ka jamana yɛrɛ sécurité lasegin ka na jamana kɔnɔ mais n'a sɔminen don min na a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛ ka transition kɔfɛ fanga fana tigɛ k'o di maa min ka d'u ye anw ko an tɛna sɔn o ma anw ko an tɛna sɔn fiyewu ni maa min ka kuma m'aw diya don min a bɛ wuli ka t'o minɛ ka t'o bila kaso la dati don a ka kuma la fɔ ni don min ka d'aw ye jamana kɔnɔ aw de bɛ fanga la convocation bɛ yen sira bɛɛ b'aw bolo k'a tigi wele k'u dɔrɔn ɲininka mais ka maaw ta u ka denbaya t'u ta yɔrɔ dɔn u sigiɲɔgɔn t'u ta yɔrɔ dɔn ni wagati min y'aw diya ka sɔrɔ k'u labila anw ko jamana in kɔnɔ u ka dabila wa minnu minɛnen don u dabila maliyɛn balo t'o saya tɛ yen wa saya t'o balo tɛ yen mugu cira minnu na an b'a kɛ olu kama Faisal ka kuma a ti bɔ ne kɔnɔ Faisal ko bali ale sɔrɔ ale kɔni bɛ sa mais ko kɛlɛ kan k'a ta ko fɔ Mali kura min na b'a nɔfɛ fɔ an ka so de ma anw ka jamana ye jamanaba de ye an bɛ kɛlɛ in kɛ ka jamana in ka bonya segin a ma an ka bolo di ɲɔgɔn ma hɔrɔnya kɛlɛ kan fanga ka fɛɛrɛ ka ca ka jamakulu cɛ fara an ko k'an bɛ Mali de kuma bɔ n'u ye Mali bila arrêt kan siga fosi t'a la an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais an wulila ka kɛlɛ kɛ kun min kama n'an b'o kun ye an jɔlen bɛna k'u yaasa k'an ka Mali kisi kuma o kuma tɛmɛ bɛ tɛntɛli de kɛ mais inshallah fɛn o fɛn donna kɛlɛ in na Mali ko kama hɔrɔnya kama ni Ala sɔnna ma n'a tɔ tora mɔgɔ kelen de kɛlɛ in bɛ se a dan na Mali b'a yɛrɛ maa minnu b'an kunna bi ko faso marabagaw kabini olu tɛ yen kabini u ye jɛkulu min sigi colonel jɛkulu min sigi kabini organe ma bila sen kan foyi ma bɔ M5RFP bolo min nana ɲuman ni proposition tɛ ka ɲɛsin ma Mali kura sɔrɔli la an nana ye k'a fɔ o ŋaniya ɲumanya in o filɛla u bolo i n'a fɔ fugariya walima kodɔnbaliya walima k'u fɛrɛla an ma ayi u ma fɛrɛ anw ma mais u ye dingɛ de sen ka bila u yɛrɛ ye u bɛ bin min kɔnɔ fura t'a la san 7 kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye fɛn bɛɛ ta ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ka ɲinɛ jamanadenw kɔ n'o de kɛra olu taama ɲɔgɔn ye transition in kɔnɔ k'o ko ka tila ka ɲɛ anw
anw tɛna sɔn tuguni maa damadɔ ni olu ka baara kun ɲɛsinnen don tuma min na jamana kun sɔrilen don kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min n'an t'a bɔyɔrɔ dɔn ni insécurité ne ye jamana tila 180 kɔnɔma dalen don walima o tan tɛ tuguni n'olu ka baara kun kan ka ɲɛsin olu kisili ma yaasa Mali ka segin a ka maliya ma ko bi biro kɔnɔnaw jara olu ye ka tɛmɛ terrain kan olu tiɲɛ baara in ma an b'u lata terrain kan jagoya u bɛ taa terrain kan u se t'a la an bɛ foli lase militaires ma minnu bɛ terrain kan a se cɛɲɔgɔn ma ko ye cɛ ye o t'a yira k'e ye muso ye dɛ ayi an b'olu fo olu y'u ta kun denmisɛnnin yɛrɛ tɛ yen anw ko anw tɛna jɛn n'a ye tuma min na n'anw ka mɔgɔw sara ka taa malo bɔrɔ damadɔ d'u ma o dira ɲɛnamaw de ma minnu bɛ kaburu kɔnɔ minnu yɔrɔ kɛra jumɛn ye denmisɛnnin yɛrɛ tɛ ko fɛn damadɔ bɛ yen nɔ anw tɛ jɛ olu kɔ fiyewu a fɔra ye jumɛn ye maa min ye faso nafolo dun u ka wele ka jɔ baba Modibo Keyita ninnu olu ye jamana in ka yɛlɛma hɔrɔnya minɛ ka d'a ma 1960 ka sɔrɔ jamana in ye jamanaba kelen de ko anw gulonnen bɛ t'o la Mali tɛ tila fiyewu ka an ɲɛnama balolen to ye anw tɛ sɔn denmisɛnnin yɛrɛ tɛ ko accord min bɛ yen ni a fɔra a ma ko accord d'Alger o accord d'Alger min ni o y'a sɔrɔ janfara bɛnnen don k'an ka jamana tila k'an ɲɛnama sigilen to en tant que anw y'o tɛmɛsiraw ye accord in kɔnɔ anw tɛ ka sɔn fiyewu a ka appliquer nin cogoya transition in ka bɔ kunfɛ taga la k'a kɛ n'an wulila bi sɔgɔmada in na dɔrɔn an bɛ mɔgɔ damadɔ fara ɲɔgɔn kan k'an ka taa ɲɔgɔn ye Segu an bɛna taa réconciliation na an bɛna trajectoire yɛlɛma k'a kɛ maliyɛnw ka transition k'a bɔ colonialiw ta la ni Ala sɔnna. An baloran k'a fɔ ni tun ye alimami Umaru Jara kan ye maa caman tun bɛ kɛnɛ kan kunungo minnu ye maa ɲɛmaaw ye bɛɛ y'i ka hakilila di an bɛ kuma min fɔ Mali ba sigi na lafiya o bɛ na sira o sira fɛ Ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye hali bi jamana in bɛ lama a bɛ cogo di maa caman bɛ hakilila di a ko sen fɛ an ka daw labɛn. Préoccupation principale mun kan ka kɛ nin furancɛ fanga mɔgɔw la o ye de fanga mun bɛna sigi ni olu ka élection organiseli ye a fanga ka légitimité kana contester an tɛ fɛ élection ka organiser min kɔnɔna la an ye min ye 2018 an ye min ye 2020 an ye min ye élection caman kɔnɔna la o ɲɔgɔn fila ka Mali sɔrɔ an kɔni bɛ a laɲini premier ministre ka na ni kumakanw ye kumakanw minnu bɛ délais bɛɛ préciser réforme électorale bɛna loi bɛna falen cogo jumɛn constitution est-ce que a falen ni ko b'u kɔnɔ. C'est jamana tɛ se ka jɔ sans les acteurs politiques, c'est pas possible. Et je pense que ali premier ministre y'o faamu exécutif bɛ yen k'a ka fɛnw baaraw kɛ mais autant ni réforme ko kuma bɛ fɔ a tɛ se ka kɛ politique mɔgɔw kɔ donc je pense que intégrer ka politicien bɛɛ politique bɛɛ intégrer ka parti bɛɛ wuli pour que an bɛna bɔ nin transition na kuma min na a ka kɛ fɛn ye maliyɛn bɛɛ b'i reconnu mun na a ka kɛ fanga ka sigi fanga mun maliyɛnw bɛna sɔn a ma mun b'a to fanga min bɛ sigi sinsin ka ɲa ka se ka réforme réelle kɛ mais bi na transition kan ka réforme damadɔ de choisir ka baara kɛ n'o réforme ye. Retard tara kosɛbɛ ni transition in fɛ hali bi wagati min tɔ tora ni ye volonté politique don kow la fɛn caman bɛ olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na coup d'état dugusɛjɛ k'a fɔ ko coup d'état kɛra a ma ɲa mais an ka lajɛ ni coup d'état in ka kɛ leçon ye an ma pour que coup d'état wɛrɛ kana kɛ tuguni pour que o coup d'état wɛrɛ kana kɛ fɛn dɔw de bɛ yen nɔ fo olu de ka sigi n y'a fɔ n ko ni papier min bɛ alimami ɲɛma ou bien prêtre ɲɛma erreur bɛ papier la i ye alimami falen o ye prêtre falen o ni min nana o bɛ o erreur kelen fɔ parce que fɛn min bɛ ɲɛma o yɛrɛ de ma ɲi n'o y'an ka système o système in de kan ka falen pour que k'an éviter coup d'état wɛrɛ ma donc ni transition in ye wagati de an bolo wagati min kan ka ta pour que yɛlɛma kan ka don gafe minnu na walasa coup d'état kana kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ walasa jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ ye gafew ni baaraw kɔnɔ cogo min na o de kan ka kɛ ni transition kɔnɔ donc retard tara kosɛbɛ an b'a ɲini u fɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ retard la ko jamanadenw sigilen bɛ makɔnɔni na. An y'a yira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya kuraw tɛ u dɔnnen don fanga kɔrɔ min binna il faut que mɔgɔw k'a faamu mun ye fanga in danaya o de firila jamana marabaga ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn o de nana ni fanga kɔrɔ cɛmancɛ fanga ni mɔgɔ nan'o la cɛmancɛ fanga min kalama ta mɔgɔ ye cɛmancɛ fanga min légitimité foyi wɛrɛ t'a la an bɛ se k'a fɔ o nana an si ma wuli k'an bɛ cɛmancɛ fanga kɛlɛ o parce que transition daminɛla cogo min ka se bi ma bi gɛlɛya minnu bɛ yen bi an y'a dɔn k'a gɛlɛyaw bɛ na o kabi transition daminɛ an y'a fɔ mais caman m'a faamu parce que caman tun bɛ jɔyɔrɔ ko la an y'a ɲini u fɛ u ni acteurs politiques ka baara kɛ a fɔra k'u ka partenaire stratégique ye M5 ye o fɔra mun na parce que jamana tun bɛ taala bolo min kan n'i ye parti politiques ta k'a lajɛ dɔw farala ɲɔgɔn kan M5 kɔnɔ k'a ye k'a fɔ jamana bɛ taala bolo min kan a tɛ bɛn dɔw tora kɛrɛfɛ k'olu ni M5 ka hakilina tɛ kelen donc yɛlɛma ko bɛ minnu kɔnɔ a bisigi kɔni kan ka di minnu ma o ye M5 ye n'i ye fanga sɔrɔ sisan fanga kɔrɔ binnen i kan k'olu kɔni lamɛn aw ka kuma mais sigi ka kuma kɛra fɛn fɛn kan transition marabagaw taara ko wɛrɛ kɛ o de bɛ ka na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ bi.
Amalana kafoni tu mado kanye yasa kanimbrele kunke politique mo bi joro jumende bula bi ani bi munde kanga ke mali yere konana politique gele la mi kado ka fo kolonje baka ufe awaya ya alebo nyefanye angalame ne toye madame Touré awaya kone ka bo kolonje baya yi san wolon flande ke koleba meri kona ya ne kun ye 3e maire gele ya chama mbeka ye anga sigida la bi folo o kunte munu kona awnye geleya mu ye awn soro anga manda kono mere munu temena awnye olu fana ma o geleya don dugukolo ko bola insécurité bola fenchama bola mogo yere ka bembaliya bola politique joro ko bola mundela politique mogo ambe kabila kele mogo ye ambe du kele ambe sigida kele démocratie ko mogo se ka jaga u dana baga usugandinga o kelembe gele bay fo amini kana dese ga nyon kungo ke mundela obina politique ko gumo ko nana anwa boluka abla yo nyini ngale min keni ya jarane ko jugu parce que ne yere min sigilen fleni mogo bine la gosinaye kone ka coloration kelemando ne yɛrɛ ka parti adema ye ne ma deli ka parti fila kɛ wa n tɛ se dibidibi la ko la ni n bi min na n b'o la ni ne tɛ min na ne t'o la mais ka taa politiki kɛ e ni mɔgɔ min tɛ parti kelen na e t'i taga o tigi ka kungoya yɔrɔ la e t'o tɔgɔ duman fɔ e tɛ sigiyɔrɔ tila n'o ye ou bien e bɔra ye o tigi nana e k'o ka mandat tiɲɛ a bolo vraiment o tɛ politiki ye quoi. Amunun ti sɔn ma dɛ a bɛ fɔ ko an ye janfataw de ye alors que politique ma dabɔ kama politique ye sɛnɛkunya de ye ni campagne sera o y'an bɛɛ ye an ka foro kɔnɔ mais ni campagne banna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ baara de bɛ yen politique tɛ yen fo mɔgɔw k'o faamuya n'i ye politique kɛ k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ n'a ye i tɛ se ka nɔbɔ parce que a bɛɛ bɛ to i kelen kɔrɔ n'a dun to ni kelen kɔrɔ i tɛ se k'a ta ne bɛ se ka min fɔ n ye denmisɛnnin ye politique la n bɛ cɛmancɛ la mais ne bɛ min fɔ k'a daminɛ Bamako yɛrɛ la n'i ye jamana gɛlɛyalen ye bi Ablaye fɛn wɛrɛ si t'a ye ni an politique mɔgɔw yɛrɛ tɛ parce que gɛlɛya caman bi jamana in kan bi n'i ye politique mɔgɔw sen bɔ a la a tɔ bɛrɛ t'i to tiɲɛ don insécurité bɛ yen dɛ hali insécurité in politique b'a jukɔrɔ fo politique ka dan a dan bɛrɛ la politique nana dilanni de kama mais a kɛra contraire de ye bi fo politique mɔgɔw de k'o faamuya an k'a fɔ k'an nana n'i y'a ye commune tilara i bi sigida min na i ka se k'o lataga ɲɛ o ka développement i ka se k'i ka sigida dilan k'a jɔ k'a kɛ 5-5 mais n'a fɔra ko ni politique kɛra concurrence ye politique kɛra ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ politique kɛra min yɛrɛ ma kɛ diɲɛ na fewu min tɛ se ka kɛ o de b'i lakale ko karisa y'a kɛ pour que i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ne ɲɛ b'o la bi sanfɛ fɔ dugu ma vraiment k'a daminɛ Bamako Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɛrɛ politique mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn mago to pour que an kana se ka kɔlɔlɔ fosi ɲini k'a se an ka jamana ma parce que a gɛlɛya bɛɛ de bɛ ka se jamana ma quoi a bɛ ka se jamanadenw ma ni politique mɔgɔw y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma hali ka kan kelen fɔ bi tiletɔ in na wallahi jamana bi ja Mali bi ja. An balona ka fɔ a fɔra cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati ni ɲɔgɔn cɛ sango Mali jali o kuma ban bɛɛ lajɛlen da wa bɛɛ ko ne ta ye Mali ko ye ka tila k'a ye bi tɔnw ka ca kuluw ka ca bɛɛ bɛ wuli waati bɛ jɛkulu kura don o don kununko ka fisa ni bi ye ko kura ala ka hakili ɲuman d'a ma ka n ka jamana basigi n'an bɔra ye ministre fɛn bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinbɛ muso ni den ni denbaya an balana k'a fɔ ministre ale n'i ka dɔn k'a fɔ musolakaw u ye wulikajɔ ka wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya minɛ ye dɛmɛɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na o dɛmɛɲɔgɔnya in nisɔndiyaba d'u ka ministre la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan munna parce que Mali jamana ye bonya ta ka musow ani denmisɛnninw sɛgɛrɛ ka wari bonton bila sen kan min bɛ muso ani denmisɛnninw ka ɲɛfɛ taga ko fɔ n'an b'a fɔ a ma ko fɔn fafe o wari bonton in bi a ye ŋaniya yira kɛ san o san a bɛ ŋaniya yira kɛ ka ɲɛsin tɔn minnu bɛ sen kan n'u bɛ baara kɛ n'u b'a fɔ o ma société civile tɔn minnu bɛ baara kɛ ka ɲɛsin musow ani denmisɛnninw minnu bɛ degun kɔnɔ san o san wari bonto in a bɛ welewelema kɛ k'a fɔ ko u kana ni hakilinaw ye minnu bɛ fɛ ka hakilina ninnu k'u waleya ka ɲɛsin musow ni denmisɛnninw ma donc o tɔn minnu wolomana san 2020 kɔnɔna la olu ka
bi ka se ka wari labila u ye u ka se ka taa u ka ŋaniya yira baara ninnu kɛ an bɛ tɔn 30 olu de ye jaabi kɛ nka bi tan de tara olu la o tan ninnu u kan ka Mali seleke 4 bɛɛ don u senkɔrɔla la k'a daminɛ Kidali fo ka taa bila ka baara in kɛ ni hakilisigi ye ka se ka kɛ ni bonya ni karama ye pour que an b'a ɲini baara in a nafa ka se minnu ma olu ka se ka a sɔrɔ donc bi fana an ye duwawudon kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ baara in Ala ka nɔgɔya u ye baara in Ala k'a to a bɛ kɛ minnu kama nɔgɔya ka don olu fana fɛlaw la ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin baara in kɔnɔna la pour que baara in a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ a bɛ kɛ Mali gouvernement tɔgɔ la parce que gouvernement wari de don min taara ka du u ma donc a kan ka lakana de wa kɔmasegi kan ka k'a la kɔmasegi min kan ka k'a la a fɔra k'a ka don da min fɛ a ka don o da. Amalona ka fɔ ni tun ye bɔrɛlakaw furumuso Bintu Funɛ ko don Bintu Funɛ Samake ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala k'a kɛ dɛmɛɲa min n'a dabɔra o kama ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulubali mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Congo Brazzaville jamana kɔnɔ jamana sariya sunba cour constitutionnelle y'a jira k'a fɔ ko maa min kan ka kɛ cɛbɔ ni ka jamana ɲɛmaya ɲini ko maa 7 don bankɛra maa 1 ka sɛbɛnfura n'o ye fanga sinama tɔnden ye a tɔgɔ ye Michel Ngosi Ngwari ka sababu kɛ ko a ka sɛbɛnfura kɔni k'olu ma dafa jamana ɲɛmaa Denisa Sunkesun ale min ye san 36 kɛ jamana ɲɛmaya la Congo jamana kɔnɔna na a y'i kanbɔ ni ka kɛ cɛbɔ ye kokura yaasa a bɛ jamana ɲɛmaya ɲini a yirala k'a fɔ ko ni kalata yɛrɛ kan ka kɛ mars kalo tile 21 natɔ la Denisa Sunkesun a y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka i hakili latigɛ k'a yira k'a fɔ ko kalata ni k'a bɛ kɛ kalata jɛlen kalata joli kalata basigilen ye nka maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ka nin kuma in ye kuma nangi dɔ fɔ don k'olu kɔni ma da la ko kalata ye k'a bɛ kɛ kalata jɛlen ye namara an bɛ taa Afrique Sud jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo ka se ka ci Afrique Sud jamana den bɛɛ lajɛlen coronavirus bana fura kura min bɛ yen n'a wele Johnson février kalo tile 17 o boloci baaraw kɔni daminɛna ni furako fɛlen min bɛna kɛ ka fura nɔnabila fila min bɛ wele ko AstraZeneca ka sababu kɛ kɔsada in na u ye fiɲɛ dɔ ye AstraZeneca na o y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana siya min bɛ Afrique Sud jamana kɔnɔna na ko AstraZeneca k'a jɔda ka dɔgɔ o la u k'a ma ko variant n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na u ka wasaden min bɛ yen nɔ n'a wele ko Ousmane Sonko n'a a ka fanga ɲinitaw min wele ko Pastef bibi in na o ɲɛmaa ye ale ye wa ɲuɲu ni ɲaɲa kɔni wulilen bɛ a nɔfɛ ka sababu kɛ duguba kɔnɔnaw na yɔrɔ minnu dayɛlɛlen don ni faama bɛ wuli ka yɔrɔw sɛgɛrɛ ni musolakaw bɛ yen nɔ minnu ka dɔnta kɔni kan hɔrɔnyalen don digidigili nasiraw fɛ ni k'i kolotugudaw digi ni k'a dimi bɛ sama ka bɔ a la a musolaka dɔ kɔni wulila ka se bɔgɔ jeninen kan k'a yira k'a fɔ ko digidigili dɔ senfɛ ko Ousmane Sonko k'a ye binna ale kan ko wa k'a ye marifa yɛrɛ kɛ k'ale bagabaga Ousmane Sonko o kɔni ɲuɲu ni ɲaɲa wulilen bɛ ale nɔfɛ bibi in na jɛkulu yɛrɛ sigilen don yaasa u bɛ se ka sutura birifini kɔni k'o wuli ka bɔ Ousmane Sonko dala yaasa ka taa ɲininka bɔgɔ jeninen kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Amérique jamana kɔnɔna na ni waati yɛlɛma kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka neige ba kɔni jigi Amérique woroduguya fan fɛ a kɔni kɛra kasaraba de ye nin ko in kɔni kɛra sababu ye ni ka pankuru sira 200 bɔɲɔgɔnko ni k'olu tigɛ New York kɔnɔna na wa Texas kɔnɔna na so ba 250 bɔɲɔgɔnko kuran tigɛlen don olu la wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko robinet yɛrɛ cɛw nun gerelen don ka sababu kɛ jikuru jalen bɛ u kɔnɔ kunnafoni y'a yira k'a ko maa caman yɛrɛ bɔnnen don nin marako fɛlen na ka d'a kan u ma dege neige la an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bila basigi minɛ kɔnɔ